Aminu mega laje maliko na ani maliko ga hauni che auni yantuma ya bismillah nga ko kibaru keno kan foli anita no wan kan mo kana lame ba bela jele maliko na ani maliko ga bi juma octobre ko kle bisaba an kele samba flani muga anduro hawa ko ga kibaru no wati selim France Assemblée nationale mawi voti do keni ya ira ka foko taxi kura do rebena da chakeda belebele minu mejen fantan nan bela jelena wa taxi do bulu olukan o chakeda belebele nunu be oluwele fana ko multinational ni oluwe talike kerengere yala Amazon Google fokata se fen waro fana ma ko taxi bare bena bulu olukan ko o taxi mena ke sababu ni France wagane ko lubena euro milliard muga an waro soro wa jamana konnana ngami e France gouvernement mawi holu yare masoni ko makadaka ko niko kiga taxi yara da mauka ko be na ke sababu e kanani gele abawde fokata se problem waro fana ma jamana konnana France debto do ya iraka foko ni chageda multinational nunu yara kon kube war bayre de soro ko de koso ku ya iraka fo ku fana kan taxi do sara jamana konnana wala sa o ke sababu e ka jamana furuba yoro do fana glan ko ni mena ke sababu e ka chageda fitunu haleni chageda kuma ba ko lu bela jele da maken ko ni ata galaje ko France jamana konnana ko chageda fitunu yere kon ko lu ka taxi usara chogo ya yumauna nga ko mi ya chageda kuma ba we ni ya fo ko lu ka taxi usara ku be chogo sugu bela jele nyini wala sa ga war fitini yere de kon sara jamana konnana France premier ministre na le gouvernement nyemo gay wa mi wa jamana nyema ni o Emmanuel Macron ali fana ga de menye sile be premier ministre fana ma o ko hukum ni la nyaay ka fo ko mi Emmanuel Macron ali fana kuma kan do fo ko akagele ko sobe ka fo kimna taxi kura sigi kadaga ko ni chageda banu nuku ga chageda fitinu me jamana chama yere de la ko re bena ke sababu ka kele ado taxi kura ko sigili yere la kadaga ko miye o chageda kuma banu nuye ku ga chageda fitinu be jamana woro konnana kabena gele ko sobe ka do ko ni chageda nunu mena jolle sara France yere kabe ke sababu ka chageda chama la boli wa fana ko chageda chama yere ko ni ko lube chama buga investissement wala France jamana konnana France gouvernement mawya yere ka fo ko lube taxi international economy yere kon beke OCDE ni o organisation de coopération et de développement économique wala sa oluga taxi ani jamana to ga taxi bela jelinga ke kele ko be ke sababu jamana bela jelinga taxi wa ke kele uganna fo nyongo kon ko hal ni ga soro France debito ye ni taxi ko yere sigi senga ko nga ko mi yere fana esema mogoye ko lu fana kan hakilina taw fo ni ko ina ko fe gouvernement ma yere be siga o taxi jo wal maka o taxi yelma sani agabla jamana konnana kabi kuna shin sogma kuna folkolo do charla bulolo siraw sanfe haydara ka fo ko konti do mawde jado chari mini sputnik mawga article kon bolenu ni oye rusi kuna fol dioro dore o kuna fol yanu nya ira ka fo ko rusi ambassade mi malla ko ya ira rusi jamana kono de mi malla ko lu bega sigi kata rusi jamana konnana ngami ye o kuna fol diso mo gon wi ulia ni ko yere kon kaloma ira ka fo ko ni kuna fol menu charle no bulolo siraka ko kon mabolu ga yero la ko afana ko ciyan konte ko ina wa kuna fol diso mo gon klala tunga ira ga fo ko uluma deliga ni kuna fol sugunu ne re kon char ko wa ka be ina fo ko mo do yere de kon do nan ko ina ka kuna fol kolon do char mini sputnik mauta ikele wala saka ma ku mulo yelema ni galon sababu kon na Rusi ali ambassade mi malik jamana kon na ale wulila jona ka communique do char mi ma ira ka fo ko Rusi ga ambassade yere kon me madla ko wa ka madatu ku few wa ko lu kon ma fo Rusi jamana kon den fo shide na kuka bo mali jamana konna ni ga tiga tuga jamana konna na wa fana ko Rusi jamana konna de mi mali la séjour yere la ko lu kon mesiga wuleli ke Rusi ambassade mi mali jamana konna na wala sa wa siga kuna fol jelo yere kon soro kabe kalu dama de ban bo Rusi aleni mali ga jinyo ya ko ni ko lu ga ke jele ya sirakan Rusi ali ga mali jamana deme aga bu machi wale ma okeleli la ko ni galon jugu yere kon kune ka jinyo ya mi me Rusi jamana haleni mali jamana nyogo che ni ga o jinyo ya uchi wa kube mi soro ka fo jamana kono de unyana wala si ugana bini manu nunga jango nana kore kuga sebe nunu laje ko sebe nyanu ga chari bololo sira uga sabula kabe sega ke sababu ya kele haleni sirambla ni jamana fulani nunu yogonche kabini deuxième guerre mondiale wakati lani okera samba kele ani keme konoto an binan anduru États-Unis ali aga fintigla ka do blagata Europe jamana do konna na halen uta wala sa wasegu yere deme ka bo yurisiga bingan wale kon toroma wa fana kabini samba fla ani muga ani fla wakati yurisi alen iker nga kele ko hukum ne la États-Unis ale kratu nga chama fara aga fintigla ka ninga olu blagata esian fa jamana do lani olu betalige Urumani Poloni aleni Lituania yere kon nga Urumani
ni ministère de la défense ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna a ka finitigilakaw dɔgɔya Europe jamanaw kɔnɔna na. O kɔrɔ de ye ko Washington ni o ye États-Unis faaba ye k'ale bɛ na a ka finitigilakaw minnu kɔni sigilen bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'a bɛ n'u bɛɛ lasegin u ka jamana kɔnɔna na. Wa ko ni laɲini fana communiqué kɛra OTAN jamanaw fana la ko États-Unis ye nin décision in ta k'a da kun caman de kan ka d'a kan ko États-Unis finitigilaka minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko États-Unis bɛ wariba yɛrɛ de bɔ walasa k'olu to jamana ninnu kɔnɔna na ko États-Unis ale kɔni bɛ fɛ k'a ka finitigilakaw bɔ jamana caman ninnu kɔnɔna na nka k'a bɛ fɛ k'a ka finitigilaka ninnu bila ka taa Asie fan de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chine ale bɛ ka menace min ta ni k'a ɲɛsin Taiwan ma k'a bɛ se ka kɛ fana ko Washington yɛrɛ kɔni bolo k'a fɔ ko Europe jamana ninnu kɔni ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni ko ba sumayara dɔɔni o jamana ninnu na ko walima fana k'a bɛ fɛ ka Europe jamana kɔnɔden ninnu kɔni encourager kosɛbɛ walasa u yɛrɛ ka se k'u ka kɛlɛw kɛ u yɛrɛ ma u ka nana gulon jamana fosi yɛrɛ de la nin ko in kɔni kɛlen don ka Europe jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de kɔni jɔrɔ ka d'a kan u sirannen don k'a fɔ ko ni Ukraine kɛlɛ daminɛna k'a tɛna se ka kɛ balawba de olu ka jamana kɔnɔna na wa maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko Europe jamana ninnu kɔni kan k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ne ta finitigilakaw ta fan fɛ ale ni fana ko États-Unis tɛna bɔ Europe jamana ninnu kɔnɔna na badabada ko nka k'a ka finitigilaka damadaw dɔw kɔni bɛna to jamana dɔw kɔnɔna na ko nin ko in kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye Urumani jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko Urumani ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ko frontière dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ni États-Unis y'a ka finitigilakaw dɔgɔya Urumani jamana kɔnɔna na ko bɛna kɛ lakanabaliya de sabatilen u ka jamana kɔnɔ nka fana k'a bɛna kɛ yɛrɛma hɔrɔnya de u ka finitigilakaw bolo walasa u fana k'u cɛsiri u ka se k'u ka dugu kɔni kɛlɛw kɛ. États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale ye laseli kɛ laseli in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Chine minɛn minnu bɛ don États-Unis jamana kɔnɔna na k'a ye dɔ bɔ o droit de douane yɛrɛ kɔnɔna na Chine ale tun bɛ kɛmɛ sara la 20 de sara États-Unis ye droit de douane wari la nka bi kɔni Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko a bɛna 10 yɛrɛ kɔni b'o la ka kɔrɔ Chine ale tun bɛ kɛmɛ sara la 20 de sara États-Unis ye droit de douane wari la nka bi kɔni Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna kilancɛ bɔ o la o de b'a yira k'a fɔ ko Chine droit de douane yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔna na ko bɛna kɛ kɛmɛ sara la 10 yɛrɛ de kɔni wagati tɛmɛnenw la Donald Trump ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale tun ye Chine yɛrɛ kɔni jalaki sanni feerew kɔnɔna na k'a fɔ ko Chine ale de bɛ ka kɛ sababu ye ka États-Unis technologie kɛcogoya dɔw suɲɛ ale ni fana k'a bɛ ka kɛ sababu ye fana ka fentanyl ni o ye ɲɛnaminimafɛn min fanga ka girin kosɛbɛ ka o don États-Unis jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la Donald Trump ale ye droit de douane girimanba yɛrɛ da Chine jamana kan k'a fɔ ko kɛmɛ sara la ko Chine jamana bɛ 25 yɛrɛ de kɔni sara a ka walasa a ka minɛnw bɛ se ka don États-Unis jamana kɔnɔna na cogo min na Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'ale ye dɔ bɔ nin droit de douane yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko Chine k'ale bɛ ka senko n'a donko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka ɲɛnaminimafɛn ninnu kɛlɛ États-Unis jamana kɔnɔna na wa fana k'a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa feere yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan ko wagati tɛmɛnenw na ko tuma min na ale yɛrɛ kɔni ye droit de douane ba yɛrɛ kɔni da Chine jamana kan ko kɛra sababu ye ka caman fara Chine ka feerekɛminɛn minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na olu kan États-Unis jamana kɔnɔdenw dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu sewara kosɛbɛ nin ko in na ka d'a kan ko taxe kɔni kɛlen ka kɛ États-Unis ale ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛra sababu ye ka Chine ka feerekɛminɛnw kɔni tɔngɔ caya kosɛbɛ i n'a fɔ finiw denmisɛnninw ka tulonkɛminɛnw fo ka taa se telefɔniw yɛrɛ fana ma nka min yɛrɛ kɔni ye Pékin olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nin ko in na ka d'a kan ko taxe ko in yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ sababu ye Chine bɛ minɛn minnu bila ka taa États-Unis jamana kan ni ka olu ko lasumaya kosɛbɛ Chine gouvernement y'a yira k'a fɔ ko nin douane yɛrɛ kɔni sɔngɔ jiginni kɔni ko bɛna kɛ sababu ye sɔrɔko jɛɲɔgɔnya min bɛ États-Unis ale ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ ne ka olu sinsin kosɛbɛ maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma nisɔndiya nin ko in na ka d'a kan ko bɛna kɛ nafasɔrɔ siraba de ye Chine jamana kɔnɔna na wa fana k'a bɛ se ka kɛ Chine yɛrɛ kɔni tɛna fosi yɛrɛ de kɛ walasa ka ɲɛnaminimafɛn ninnu kɔni kɛlɛ tuguni nin de kɛra aw kulo garisigɛ bi an bɛ an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.